a fero baraw fere se ka damna min no we de manam ngal kilin hanno te ci san ko san tan san ko nga ni otna taman fanga permettre ka fulla men ayre ko akalaje ni da manam be bana saban uka hanya ko min kilin isa ni la kana ko tabi mali bukina kunye about to non se watla na kabini fana ko na ye fanga ke kilene awa wati kilene na ibaye ka ko la dine so su malla halu mana mali to na dia tomba no e Nations Unies ministre c'est ma bise ka kilene sala la sikam mali so si la dine so si bugina so si be ka ke ku kilene ka se ka de wala kala kuma commandement commun fédération waxat la do be ci ka surala faut ta se fana kuma na blala ni musako fam fela ta tani de man no wante du la de ni sala principe du kolo ka ka warma de ma ko bala ka ta fi du kolo boxi kuma faut ta se samma anu fen du kolo fen de no a de la ni kolo la peut être famille malita kemi sammi bu kana de no korla misala sisa ni de man mi ka fa no wanto ni ko ri so ni ta dia subaula uka kuma ko ke tekelen ka kuma a de so bi ka panga buma ni du ko fen sana ye o sika ko fanga ko tin tibudi ka sika engineer de l'homme so de man ni ko no men na sika wala ka halni na fara man bu so ko matin wa ke ta falanya o mo ska be from hakena mana to landa na sama nimba to ni ma sika tan fanga o so ko fa be aywa ibeto nega juruka amina duna flana bismillah no e monsieur Alexis Calambri nale Mali Tribune nyamgo ka bobo makoy na funi gafe sabeno be bodo makoy Alexis ni wula kon bachitila aywa ibora ga krofo kame Dr Tungura ya damne nyado e fanaka tamaw ka cha farafina tile bien fan jamana na krenkrena Burkina Faso isent mansuma rotalila nga uka frontière fanya mo e wala nyini kurami nya fo aka tama senfe bomako anga jemuka mbore kambi aywa koka aywa jekulu kura sigi no fédération Mali ni aywa Burkina ani la Guinée nga awre munu ye kunafundi lawi aw expert ya la fana aw hakilna e jume ni kola sana anga la me bago fana ku dadu habarola e hakilna e jume anga niala aywa ambe aka la me jekulu fo ambe ali fo ani aka mokoto kendo bamanan ko ni ma ba fo abe ko ni sonjanga na wale yara ye ko bake ni ajati mine Mali ni Burkina ni la Guinée jamana kelendo kaba katugu ya fo signo ya folay la udoni do nyona sra chama fe na agele mi o politiki ni mimbi ufara o politiki wa o politiki kelende bina fara nyona ka gelea katugu ni ajati mine kaba ni yemwa jamana segin pa ya do olube hamina ko akake inafo jamana killing aywa ni asa mukai abi samukambo ambe osraka fen sora la kono yemwa ni sida fen sora la kono katugu sisa idika cardante ta wali kartinata sida o jamana fon ka dita matini na visa kola o ye bele ba
sefa dugu la i bɛ taa yɔrɔ min ja UEMOA jamana na i bɛ t'i ka butigi dayɛlɛ i bɛ taa kalan na u ka jamanadenw sariya min bɛ boli kan o sariya kelen bɛ boli kan nka gɛlɛya minnu b'a la o ye k'a fɔ walasa fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ o kan a tɔ bɛ kɛ politiki ye o ye fɔlɔ ye nka filanan fɔ sɔrɔ siraw fɛ ayiwa fɛnw ka sigi dabalu ka sigi sen kan minnu b'a to ayiwa fɛnw bɛ se ka faamuya ni o ye comparaison ye ni o ye politiki économique ye u ka se ka kɛ kelen ye o sira de ka jan o sira ka gɛlɛn ani tile kelen baara tɛ Mali ni Guinée u ka ɲini ka fara ɲɔgɔn kan nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye y'a dɔn kabini indépendance kuma Ghana Guinée Mali olu de y'a ɲini k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan a ma sira sɔrɔ Mali Sénégal u y'a ɲini ka fara ɲɔgɔn kan a ma sira sɔrɔ tile kelen ko tɛ wa kana kɛ mɔɔ ɲɛna ko ayiwa bi ka tugu an bɛɛ bi cogoya kelen na an bɛɛ bi gɛlɛya kelen na ani an bɛɛ bɛ lahala kelen na ko o bɛna to a fara ɲɔgɔn kan bɛna teliya sira kelen don a kɛra cogo o cogo don dɔ la a bɛna kɛ mun na ka tugu réalité économique bɛna kɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan mɛ k'a fɔ ko bi gɛlɛya min ani an bɛ lahala min kɔnɔ o bɛna ko teliya o tɛna foyi bɔ sira la. Ayiwa n bɛ segin ka na kuma d'aw ma sisan ni Dr Ali Tunkara ma n balimakɛ Rasfaz bɛ nɛgɛjuru kan ka bɔ Bamakɔ ayiwa Ras i ni wula. Abanula an ce Mohamed ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di Prof an b'a la fo aw yɛrɛ don n bɛ Ala tanu i bisimila kuma b'i bolo an bɛ kɛnɛ kan ni Dr Ali Tunkara ni Alexis Kalamre i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn i bisimila donc an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye ka kɛ ni u sigiyɔrɔ cogoya ani VOA personnel bɛɛ lajɛlen o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la. D'accord Mali ni la Guinée ni Burkina ka fédération ko ye quand même ne kɔni ka jate la ne ka ɲɛta la c'est à dire fédération tɛ quoi parce que ni bon fédération ko kuma de bɛ yen nɔ mais ŋaniya tɛ fédération ye parce que ni jamana saba bɛɛ bɛ transition de kɔnɔna la bon ni ye an yɛrɛ ta jateminɛ yan nɔ hali an ka référendum kun kan ka kɛ kalo kura donc o élection tɛ labɔ a b'i n'a fɔ c'est à dire ɲɛmɔgɔ ninnu dɔw bɛ fɛ ka ban ka élection de kɛ comme ça ka se ka alliance dɔ kɛ du coup comme port bɛ La Guinée ka La Guinée kɛ donda ye Mali b'a fɛ embargo bɔra Mali kan yan nɔ gɛlɛya mun yor'o la Mali tun bɛ ɲɛsin La Guinée de ma La Guinée port fɛ donc ne kɔni ka faamu na o ŋaniya dɔrɔn de bɛ ka se ka hali ni embargo ko k'a bɛ na comme ça La Guinée bɛ kɛ u ka donda ye. Ayiwa sinon k'a fɔ ko fédération ŋaniya bɛ na sinon Alexis Kalamre ni Dr Tunkara bɔra ka ɲɛfɔ nin tɛ fédération laɲini kɛ ko fɔlɔ ye bon ni ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ ko hali CEDEAO yɛrɛ hakilina ko c'est à dire o bɛɛ ye fara ɲɔgɔn kan hakilina dɔ de ye quoi bon n bɛ tila ka ɲininkali kɛ tuguni est ce que ni an saba ko ka jamana saba in ko k'a bɛ fédération kɛ est ce que a tɛ CEDEAO sariya dɔ sɔsɔ wa ɲininkali gɛlɛn o ɲininkali tun bɛ n bolo ka kuma laban ayiwa nin diyara ye kosɛbɛ Ras an ka foli b'i ye ayiwa sisan n bɛna segin ka kuma di Dr Ali Tunkara ma ni Alexis ka kuma Docteur i bɔra ka Rasfaz ka kuma mɛn nka ne yɛrɛ fana ka laɲini ye min ye o ye jamanadenw yɛrɛ a jamana saba nin kɔnɔna na olu ka jɔyɔrɔ falen ye jumɛn ye nin ko la barisabu laɲini taara fangalamɔgɔw fɛ tiɲɛ don denmisɛnnin sifin farafina gun fan bɛɛ la u b'a ɲini yɛlɛmaw ka don farafina baaraw ani ɲɛta taabolow cogoyaw ka falen barisabu bɛɛ ko don kuraw de bɛ sen na falen ka don ko la nka ni jamanadenw ani denmisɛnnin sifinw yɛrɛ ani musow n'olu minnu hakilina di n'olu ma ɲininka nin bɛ se ka waleya cogo jumɛn barisabu fɛn min don a taara furancɛ fanga fɛ Rasi y'a fɔ cogo min na ayiwa mɔgɔ tɛ se k'a fɔ sariya yɛrɛ fɛ ko ni jamanatigi saba ubiyɛn jamana fanga saba ni minnu bɛ furancɛ fanga kɔnɔna k'u halalalen don barisabu kalata ma k'u ye o yɔrɔ fanfɛla la ka fara Rasi kan e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ o la i bisimila docteur. Tiɲɛ don jamana saba in de bɛ
la mini ami ukasa sumbo tengo ni na chamanche mare na hakilen lexikalambi da serama wati tankudo na sokma ta ko folonko même si c'était teliera ni hakilan na sa oui misala sa dana sa banka fa nonka ka mamuklo mu yake ni na sola kukele Police sonye yaro kida akuda sana magobena na uye kata malati sente munde sana benurde ka wasablon doro fa njana salaina ya akunda sikata uriko na minye akoba uye Police sandu santanko na fusan demana ka shonku ka sala sunyo do palen na minye ka kesa ni han Burkina ini juga masuk Eropa. Aku selangani mendo ko jangan tunggal ini dapat dengan inspirasi. De la seperti de la bapa. Aku dah thinking mendo jangan kona. Oh. Na ketika sidana kako lerma utara serefani seremba to sabu niku na kechefie teman-teman bank mala na kesawi sidao teman-teman tuna na mikura dau kana ko mali na imeso kuda nyo sero makin ta kisi woni na tauma uli hakila sisa kadeli ke ko ni sero makin tabu ni teman tabai encounter fanga da fikele abo bengo na kako ni teman sero de marabao marak marka tuni ma de kutika ke chebo ye kala ka halna soro baro de ke baran ba tika malak sika ka fana so go la to to ni na do mo ka fam ka foko ka fanga ke kelinye uli hakila ni jambe makobalat mo fo fana ka foko ni fanga ke kelinye ko sedawo wala tani sedawo marabodo mana wakati melora ka foko ni serena ke soye ka sedawo fanga bwala sabuni jamana sabuni seraka wa swado do monte na ke soye ka ke mala dosi sedawo ka seroma na ide ni dia panto de baso sera le fatita no dependa wakati pana ade dengan beban suara zaman Burkina Faso ni Arab Saudi itu ini dependa dengan tu suara zaman monte itu menguatnya fungsi dorong ini dapat na mada sikasikan na lagi situ so ini tiko sero ini zaman dona tura zaman dona ya mana sifun kuna kota sema ida ka po ke tiara na ke ba ni zaman sebentar misalnya kelampu berontak, ini kalanta lagi nabi, kalanta malin konobi, Burkina Faso doni, ni kuna famtu ni itu orang ni tu cuma sidon, ni kalampu seperti itu malin lagi ni kalampu ni kalanti ni kedua kalampu ni kalampu tu. Cuma minggu lah kajeli kita kita fahamkan. Ototen sanamia e demana sanabati e sanamia demana tuan bela de sama sindama do iro sama sindama nyoro polo ka ko demana ni ma se ni ma aflo man ma se ta du mara ni dura faraka yalma arjeko marawa so sanabati ba ka ko men ka to ni ma se da otinne ni santu ma ma se da ni ko ko ni akile ni chokolo ni le ni sa santi an balima kɛ fila bɛ nɛgɛjuru kan yan an b'a daminɛ ni cɛfɔlɔ kulubali cɛfɔlɔ i ni wula nba i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di alhamdulillah an bɛ ala tanu ayiwa i bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn ɲininkali jumɛn b'i bolo ayi an ye lamɛnniw kɛ vraiment an b'an ka invité fo kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a tila ka foli kɛ VOA lamɛnbaga ni VOA mɔgɔ bɛ page Facebook kan VOA tɔgɔ la sisan nɔ ka lajɛli kɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. o diyara i ni ce o la.
o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an kɔni an bɛ se k'a fɔ fédération fɛngɛ in na Mali ni Laginɛ ni Burukina ka nin fɛngɛ in la fɔ an bɛ se k'a fɔ an bɛ foli de kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw la fɔlɔ nin hakilina tali la parce que bamananw ko ten ko n'i y'a mɛn a ye n dɛmɛ ka n ka wara na o b'a sɔrɔ a kun b'i yɛrɛ bolo fana parce que n'i ye nin fara ɲɔgɔn kan in lajɛ sisan an ni ninnu ka fara ɲɔgɔn kan in bɔ hali bi ten tɔ dɔw b'a jɛ ka sabu kɛ min ye an mago bɛ min na ni c'est-à-dire an minnu bɛ sous-région na surtout Mali ni jamana minnu bɛ dan bɔ n'olu bɛɛ lajɛlen y'a hakilina faamu ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka dɔn k'a fɔ problème ni gɛlɛya minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na sisan ni anw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɔgɔn faamu a ka ca la kɛmɛ sarada la 70 walima hali 80 yɛrɛ bɛɛ bɛ bin ka bɔ a la fɔlɔ parce que mɔgɔ n'i y'a mɛn aw bɛ kɛlɛ la ani fɛngɛw mɔgɔ jugu ni bingannikɛlaw b'aw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw yɛrɛ damaw ye ɲɔgɔn faamu ka se k'aw bolo di ɲɔgɔn ma peut-être na tu o ye fɛn belebeleba ye fɛn min bɛ se k'a to gɛlɛya ni kɔlɔlɔ min b'a kan aw yɛrɛ bɛ se k'a kunbɛn cogoya min na fɔlɔ bon c'est-à-dire fɛn in n'i ye a ta k'a lajɛ n'i y'a ta sira o sira fɛ ni an kɔni ka faamuya la c'est-à-dire dɔwɛrɛ foyi tɛ a kɔnɔna hɛrɛ kɔ dɔrɔn an kɔni bɛ se ka min fɔ k'a gɛlɛya ɲɛmɔgɔ ninnu ma o ye toujours u ye u bɛ ka baara kɛ ni sira kelen pe u bɛɛ lajɛlen k'u jija u ka se ka u kɔnɔna jɛya ɲɔgɔn ye hali bi ten tɔ parce que ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan bɛ na ni hɛrɛ ye mais ni aw farala ɲɔgɔn kan fana n'aw ma faamuyali kɛ fana aw bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ka bɛɛ ka ɲɔgɔn ka hɛrɛ kanu bɛɛ ka ɲɔgɔn ka degun ni ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ ta k'a k'i yɛrɛ ka tɔɔrɔ ye i b'a ye ni fɔɲɔgɔnkan nana dɔrɔn a ka ca la a fara ɲɔgɔn kan kɛli ma nɔgɔn bilen bɔ a bɛ mun na tila ka na tuguni ka na ɲɛmɔgɔw fana ɲɛ jɔ a na tuguni parce que bɛɛ lajɛlen caman bɛ yen nɔ sisan bɛɛ sigilen don k'a fɔ non nin fara ɲɔgɔn kan min filɛ nin tɛna se ka laban o ye caman ka faamuya ye minnu ka laɲini n bɛ se k'a fɔ minnu ma a ko in faamu ni faamu n t'a fɔ hakili dɔgɔya don mais o ma faamu hakilina minnu bɛ ko in kɔnɔna na. ayiwa i ni ce o la Kulubalikɛ sisan an bɛna kuma di an balimakɛ Sanba Tarawele ma ka bɔ Mali la fana Sanba i ni wula. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Basi foyi t'u la. Ayiwa Dr Ali Tunkara b'an bolo yan ni Alexis Kalambiri ni ɲininkali b'i fɛ k'a lase u ma ayiwa an ka bi babu nin kan n'o ye Mali ni Burkina fédération laɲini min bɛ sen na yan kuma b'i bolo i bisimila. Ok Mohamed ɲininkali tɛ n bolo ka s'olu ma mais n ma se ka yɔrɔnin dɔ faamu émission kɔnɔ dɔɔni. N y'a ye auditeurs bɛ ka don u bi Burkina Mali Laginɛ fédération ko kuma de fɔ alors que émission thème ye Mali Burkina fédération ko kuma min fɔra ye. Awɔ. Ali cɛfɔlɔ min bɔra sisan ale bɛ ka Mali Burkina Laginɛ de fɔ. Ayiwa a laɲini daminɛna Burkina fɛ nka an bɔra ka Job ka taama ye ka se Burkina n'u ka kɔkan minisiri saba bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de la bɛɛ bi k'i da don Burkina ni Laginɛ ni Mali kan. A saba la. Ne bɛ se ka min fɔ o ye Burkina ni Mali ta ye. I bisimila. O ye n b'a ɲini a jamana fila marabaaw fɛ. U k'a lajɛ ka sinimani bɔ dabila u ka jamanadenw ni communauté internationale la dɔɔni. A jamana fila bɛɛ ye an b'u wele ko coup d'état jamanaw de don. O tɛ dogola maa si la. Donc jamana fanga o fanga bɛ na coup d'état kɔnɔna na i b'a sɔrɔ n'u nana sira dɔ bɛ jira u la k'a bɛ nin kɛ ka nin kɛ ka élection organiser ka taa. An dun y'a ye k'a fɔ Mali Burkina u fila bɛ o minɛn de kɔnɔna na. Ka élection organiser ka se ka batigi dɔ na ka se ka élection organiser ka sɔrɔ ka taa. Mais o tɛ bi u bɛ ka lajɛ ka population ka tulo kɛ olu la ka kɛ i n'a fɔ nakun wɛrɛ t'u la k'u yɛrɛ ɲinɛ o kɔ dɔɔni fédération n'i y'a dɔn fédération ne t'a contrôle a ka fisa yɛrɛ de o ye a ka fisa sira jumɛn fɛ n'a y'a sɔrɔ ko hakiliw sigira ka miiri a kan k'a fɔ ko nin fédération hakilina min bɛ sen na Mali Burkina a ka ɲi a jamanaden fila bɛɛ mɔ parce que jamana o jamana min ka jamanadenw mɔ jamana marabaaw baara kɛ o de donc n'a ka ɲi a fila bɛɛ mɔ fédération ko kuma in u fasi a ka ɲi a ka taa. Donc o dun se ka kɛ fo mɔgɔw ka segin ma hakili juru cɛ n'o ka miiri a kan ka se ka a lajɛ a nafaw bɛɛ jumɛn ma jamanadenw kan jamana fila yɛrɛ kan u ka jɛɲɔgɔnya kan ou bien n'u fila farala ɲɔgɔn kan k'u ɲɛsin jamana wɛrɛ ma nafa ye jumɛn ye donc ni o yera baara bɛ se ka kɛ ni a ye mais temps min bɛ ninnu bolo ani nakun bɛ ninnu na olu kan ka fédération ko kuma to yen fɔlɔ ka taa ni o ye ne tun bɛ se ka kanu u ka fɛn fɔ o dɔ ye jumɛn ye an bɛ gɛlɛya kɔnɔ kɛlɛkunda aw b'a kɔnɔ kɛlɛkunda donc an k'a lajɛ an k'an fara fara ɲɔgɔn kan coopération militaire o hali coopération militaire min ko don min b'a la k'an mago bɛ wari caman na o ko tɛ dɛ n'u ko k'u b'a kɛ wariko ye wari tɛ jamana in bila si kunna parce que n'an bɔra tile fila n'an bɔra ka Burkina kibaruya yɛrɛ mɛn k'u ye sanu dɔ minɛ sanubɔlaw la donc o kɔrɔ ko wari foyi foyi tɛ yen donc hali ni coopération militaire la ka kɛ coopération ye bɛɛ bɛ se ka
dana wala kira mo ku gana ta ganga jamana ko no to la ku no gen ku soro ka temo ka ku na kan war ko favela u kana ka kan war yelo do la apa ngale so organize war ke ola war nga jamana developer war nga jamana feno ta cha do war be ke ola donc ne ba fo ni to ko lo kan organize ko ta ko jona ni federation ko na ko tinyedo ko no ga bo da ko no donc ni tinyedo autorité civile mi no ko fe ku na kan fin organiser ko ni be ko na to na ni aka ulode aywa nin jara ko sebe samba aywa mina sey ka kuma di anga dunama me ta Alexis fanfe sisa Alexis ibora ka krofoka me nga chama fana be ka yira ka fo ko munun fleni fanga na bibina furanche fanga do u ka wati aywa adonendo aywa u tara walma unana bara min kama o te ku nyesho barama ateka nyenabo ubina aywa laɲini wɛrɛ da ka sɔrɔ u bilala min kama u ma se ka waleya fɔlɔ a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ i bɔra ka Samba fana mɛn cɛ fɔlɔ fana y'a yɔrɔ dɔɔni fɔ e yɛrɛ ko de yɔrɔ fanfɛla la Alexis. Bon, bamanan ko mugudun tɛ bara fɔ sa bolo bɛ n'a dayɔrɔ do tiɲɛ do chef de la transition y'a fɔ transition ka baara ye min ye nka u bɛ se ka min fɔ ni baara kalifara i la fɛn o fɛn bɛ se ka baara nɔgɔya i bolo i bɛ se k'o bɛɛ kɛ ka fara i bolo da la o sira fɛ a bɛ faamuya n t'a dɔn cɛ fɔlɔ de y'a fɔ bɛ tɔ kelen ka kuma don normalement kalafili minnu b'a la ka na a wari bɛ ka ban ka tuguni an ka budget lajɛ u ye a sɛbɛn budget kɔnɔ nka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ don mɔgɔ y'a fɔ cogoya min na sɔrɔ sira fɛnɛ fɛ a bɛ kɛ nka pour que an ka fara ɲɔgɔn kan o k'a sɔrɔ an ka sɔrɔ siraw bɛ ɲɔgɔn dafa nka n'i y'a jateminɛ Mali ni Burkina ka sɔrɔ bɛɛ sira kelen n'o ye kɔɔri dugukolo nafolo ani bagan ayiwa i y'a dɔn o ɲɔgɔn dafa ka gɛlɛn dɔɔni lala Laginɛ fɛnɛ yɛrɛ ni Laginɛ ta la min bɛ se ka fara kan dɔrɔn o ye kɔgɔji min b'u fɛ yen nka n y'a fɔ cogoya min na ni a kɛra mɔgɔ min kɔnɔ ko tile kelen ko don n'a kɛra mɔgɔ min kɔnɔ ko ka tugu transition mɔgɔ ye a dabali tigɛ a bɛna kɛ olu tile la olu de bɛ fili la ka tugu tile kelen ko tɛ san damadɔ ko tɛ d'ailleurs kabini an ka jamanaw yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ u bɛ nin sira in kan a jara mɔgɔ ye o a jara la an ka ɲɛmɔgɔ ye a ma diya u ye o don dɔ la a bɛna kɛ ka tugu ni dɔwɛrɛ ma an bila la n y'a fɔ cogoya min na sɔrɔ sira gɛlɛyaw ani sɔrɔ taaɲɛ o bɛna n'a ye dɔn dɔ la nka bi na bi ko tɛ a tɛ se ka kɛ bi wa transition ka baara fɛnɛ tɛ dɔ y'a fɔ cogoya min na ka tugu ni e bɛ yan tile fila kɛ de la i tɛ se ka hakilina sɔrɔ ko i bɛ se ka min sigi mɔgɔ min bɛna san 5 san 10 kɛ i kɔfɛ ne kɔni fɛ tiɲɛ na gɛlɛya dɔ bɛ an kan bi an b'a la ka fura ɲini ko o dabali ka fura ɲini ka dabali tigɛ min b'o dɛmɛ an kan ani kuma ninnu ni o sira dɔ ye nka k'a fɔ ko a bɛ kɛ tile fila in na a ma da la. Ayiwa an bɛna an tulo kɛrɛ bɔ sisan yanni an ka se ka na kuma di an ka dunankɛ ma ani an balimakɛ Mamadu Tɛnbeli fana bɛ nɛgɛjuru kan. Ne ye Jɛnɛba Logo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kuma lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. VOA Afrique kuma laseso kelen min bɛ kunnafoni tɛntɛn ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka kungun na ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka kisɛ la k'i ka jɛlen di aw ma.
ayiwa an balima an ka foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ayiwa an bɛ segin ka na vieux soba kɔnɔ n'o ye studio 10 ye ɲɛgɛn 12 o ni sange 35 o bɛ yan nɔ Washington DC an ka studio kɔnɔna na yan'an ka kuma di Dr Ali ma an bɛ segin ka taa Mali la an balimakɛ Mamadu Tambeli ani Madame Traoré Awa Koyita olu bɛ nɛgɛjuru kan ayiwa Tɛmelikɛ i ni wula nba somɔgɔw bɛ di alhamdulillah ayiwa i bisimila Dr Ali ni Alexis Kalamri b'an bolo bi kɛnɛ kan ayiwa i bɔra ka babu ma i yɛrɛ hakilinata walima ɲininkali ye jumɛn ye ka ɲɛsin nin ma an ka bi babu nin ma voilà n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma o diyara an ye kosɛbɛ i komi Alexis bɔra k'a fɔ cogoya min na a ka kuma laban na ko i kɔni a mana kɛ cogo o cogo a mana mɛn o a ma mɛn o a bɛna kɛ ne kɔni ka hakilina la hakilina ɲuman don an n'o y'a sɔrɔ a waleyali ka gɛlɛn komi an tɛ wagati min na mɔgɔ caman ma faamuya mais tant que ni an ma fara ɲɔgɔn kan an ka jamana ninnu fɛn ma ni ka bɔ nɔgɔ la bɛɛ ko n kelen a ma nɔgɔn quoi donc o hukumu kɔnɔna la u ye nin hakilina min ta n'a sera ka waleya hali n'o y'a sɔrɔ a fɔra cogoya min hali n'a ma se ka kɛ bi komi an filɛ wagati min na komi sisan taalen ɲɛfɛ parce que hali n'i y'a ta ka lajɛ jamanaba minnu bɛ yen k'u filɛ ka diɲɛ mara nin i komi aw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na i komi Ameriki n'a ɲɔgɔnna ninnu Rusi n'a ɲɔgɔnna fédération de don bon u kɛlen don ka taa ɲɛ cogoya min bɛɛ ɲɛ b'a la bon a ka gɛlɛn jamana kelen ni ci bɛ bɔ ɲɔgɔn la a ma nɔgɔn quoi donc ne kɔni bɛ se ka hakilina min di o de ye u ye hakilina min ta ka ɲi n'u sera k'a waleya ka d'a kan n'a sera a bɛ se ka siraw surunya an ni ɲɔgɔn cɛ commerce siraw fɛ fɛn caman caman i komi a bɛ ka fɔ débat kɔnɔ cogoya min na voilà ayiwa nin diyara n ye Sanba ayiwa sisan an bɛna taa Mopti kɛrɛnkɛrɛnna Sevare n'an balimamuso Madame Traoré Awa Koyita ale bɛ nɛgɛjuru kan ale ye musojɛkulu tɔn ɲɛmɔgɔ ye femme engagée de Mopti pour le développement de Mopti Madame i ni wula Monsieur Somɔgɔw don Monsieur Touré baasi t'o la aw yɛrɛ don aw ka kɛnɛ an bɛ yan Mopti yan baasi foyi tɛ mɔgɔ si la yan ayiwa i bisimila saha sani ka da don baro la fɔlɔ n bɛ tunkaranke bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o diyara n ye kosɛbɛ donc maliyɛn bɛ fan o fan min fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka aw yɛrɛ fo aw ka hakilina ɲuman ni aw ka baara ɲuman na diɲɛ bɛ se ka sɔgɔ ɲɔgɔn na cogoya min na ka bɛɛ lajɛlen lamɛn an ka todunkan na donc an bɛ o foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'aw ma ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn n bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn vraiment ne kɔni fɛ fɛn ɲuman don parce que n'i ye Mali lajɛ Burukina bɛ ka ca Mali la i b'a fɔ ko maliyɛn ka ca Burukina cogoya min na donc commerce ta sira kan muso jɛkulu min bɛ bɔ ka taa minɛnw ta Burukina o de ka ca cɛw b'a la muso b'a la Burukina fɛn caman bɛ don Mali kɔnɔ sɔngɔ ɲuman na wa maliyɛnw fana bɛ Burukina fréquenté Burukina bɛ Mali fréquenté n'olu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Sahel kɔnɔna na toujours ni frappe kɛra mutilaw ka na Mali la ka na frappe kɛ ne u gosira dɔ bɛ don Burukina n'u ma don Burukina dɔ bɛ don Niger ni Burukina y'a bolo di Mali ma o bɛ se ka dɔ bɔ olu furancɛla kɛlɛ la n'i y'a mɛn i bɛ Burukina don Burukina o b'a fɔ ni Burukina ni Mali tɛ ɲɔgɔn kalama de ni Burukina ni Mali bɛ ɲɔgɔn kalama i tɛ se ka Burukina ta k'i bɛ kalifa i sɔrɔla don Burukina bilen o donc bolodi ɲɔgɔnma in kɔni fangaba de b'a la ni a ɲɛna mɔgɔ si kelen tɛ se ka seko la donc n'aw farala ɲɔgɔn kan de a bɛ kɛ kulu ye a fɔra ko kɔnɔkulu jɛlen bɛ bin fɔ donc ni Burukina ni Mali farala ɲɔgɔn kan o tɛ bi ko ye o tun bɛ kabini lawale la mais a tiɲɛna dɔɔnin de mais n'an seginna k'a réparé tuguni k'a dilan kura ye o de ye hɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen ma ne kɔni m'a défaut fosi y'a la avantage de ka bon n'a inconvénient ye ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ vraiment fɛn ɲuman don ka laginɛ yɛrɛ ka fara kan o bɛ sɔrɔ kɔgɔjida fɛ donc mɔgɔ caman b'an jɛ fɛn caman na mais bi laginɛ b'a bɛɛ lajɛlen d'a ma an ma foyi foyi sɔrɔ gɛlɛya la bi fo n'a bɔra kɔngɔko la n'o tɛ k'a fɔ ko minɛnw matériel ko gɛlɛya don an m'o gɛlɛya sɔrɔ k'a fɔ an m'o gɛlɛya sɔrɔ à travers de Laginɛ donc bɛɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma farafinna tɛ fɛn jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa farafinna ka se ka fanga sɔrɔ ka poids sɔrɔ o de ye laɲini ye n'o kɛra bɛɛ b'i lafiya a kɔni tɛ kɛ sɛgɛn kɔ dɛ a tɛ kɛ gɛlɛyaw fana kɔ n'an sɔnna k'o gɛlɛyaw kun k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka tɔɔrɔ in kun hɛrɛ bɛ na ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ i Koyita ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an balimamuso Ayida Kone ma ale bɛ nɛgɛjuru kan Ayida i ni wula allo i tulo bɛ n na Ayida
ayiwa i bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an balimamuso madame Traoré Awa Koyita bɔra kuma na sisan ayiwa aw yɛrɛ fɛ muso kunda hakilina jumɛn bɛ nin laɲini na ayiwa jamana fila ninnu fɛ ka jɛkulu kura sigi n'an b'o wele ko fédération ayiwa ne yɛrɛ kɔni bolo laɲini mun bɛ ka kɛ an bɛ se ka analyser ka jate minɛ parce que ni ko fédération kuma bɛ se ka caya ka da mun kan fédération bɛ na ni état fédéré o kɔrɔ ye k'a fɔ an bɛ jɛn constitution ba dɔ la an bɛ tila ka constitution fɛnɛ sigi état fédéraux kɔnɔ y aura la constitution fédérale o bɛ kɛ yen nka komi Amérique ta bɛ cogo min na aw yɛrɛ b'a cogo dɔn mais an bɛ se ka kumaw de ɲini sisan est ce que an bɛ se ka kɛ partenariat ye ou bien en tout cas ka tɔgɔw ɲini tubabukan na nanzarakan na o bi bɛn an ma minnu hali tɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ se ka bɛn an ka todunkan na parce que n'i y'a jate minɛ bi Mali ni Burkina an bɛ bamanankan partager ani ɲɔgɔn cɛ mais an ni La Guinée fana an bɛ bamanankan partager ani ɲɔgɔn cɛ donc ka kumakan dɔ ɲini mun bɛ se ka to jamana fila in b'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo ka da mun kan on est condamné an jagoyalen don bi ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka valeurs ye kelen ye an hakilinaw ye kelen ye an taabolow ye kelen ye ni o bi ten a man ka fiyewu anw k'an kɔ don ɲɔgɔn na k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ de bɛ na anw ka kunkilennaw fɔ an ye ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ ni anw jɛna bi ka sigi autour de la table an ka ɲɛmɔgɔw bi gouvernement de transition ninnu hakilinaw ye kelen ye u ka taabolow don jamanadenw kɔnɔ a kɔrɔ anw minnu ye jamanadenw ye an b'u suit wa hakilina minnu fana b'an bolo an bɛ hakilinaw d'u ma pour que jamana ninnu bɛ se ka lafiya cogo mun na parce que an sɛgɛnna insécurité ko in na an sɛgɛnna ni terrorisme ko in na il est temps maintenant anw ka ala kɛ kelen ye an ka ala lajɛ an ka sigi an ka kuma mɔgɔ si tɛna jamana ninnu jɔ ni anw yɛrɛ tɛ anw de ye jamanadenw ye degun minnu bɛ yen anw de b'a dɔn ni hɛrɛ fɛrɛ kan ka na bi anw de b'a hɛrɛ taabolo fɔ mɔgɔ si tɛ se ka na ni hɛrɛw fɔ an ye donc moi je pense que initiative mun de don initiative ɲumanba de don mais a fédération ko in de bɛ ka ne kinin dɔɔni parce que n'i ko fédération o kuma bɛ se ka caya donc ni kɔni tun ye ne hakilinata ye halisa an k'a lajɛ terme mun bɛ se ka ɲa nin na pour que an ka se ka sigi ani Mali ni Burkina an bɛ jɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma frontière ko kana k'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka bien et service les personnes mɔgɔw ka circuler librement sans contrainte gɛlɛya fosi kana kɛ an ka jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o de tun ye ne hakilinata ye k'a fɔ baro in na. Ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ i Kone k'an bɛ bɛɛ fo ye ayiwa sisan an bɛ segin ka na Amérique gun kan yan kɛrɛnkɛrɛnna New York n'an balimakɛ Abu Dramane Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan Abu i ni wula wa i ni cɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa an ka dunan b'an bolo yan docteur Ali Tunkara bɛ yan ale ye ɲɛmɔgɔ ye centre d'études sécuritaires et stratégiques pour le Sahel ni Alexis Calambré n'ale ye Mali Tribune ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamako ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkanw mɛn ɲininkali jumɛn b'i bolo nin ko nin yɛrɛ la ɲininkali n bɛ ka foli bi ani ba lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen o diyara n ye kosɛbɛ ɲininkaliba tɛ ne fɛ mais ne b'a fɛ ka ko dɔ de fɛ parce que Alexis ani dunan tɔ kelen tɔgɔ ban kuma dɔ fɔ professeur o y'a bɛɛ fɔ ka ban mais Alexis ka kuma laban yɛrɛ min fɔ o ye kuma yɛrɛ bɛɛ banyɔrɔ ye c'est à dire que nin tɛ k'a fɔ ko a kuma bɔra bi ko bɛ kɛ sini o tɛ donc nin ko in e yɛrɛ b'a dɔn an minnu si ye san damadɔ sɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ nin kow bɛɛ senna kabini bi tɛ kabini Kwame Nkrumah bɔra kalan na Amérique a ye américain jamana sigilen bɛ cogo min na a taara k'a b'a ɲɔgɔn kɛ farafin Afrique ye a ma sira sɔrɔ o bɔra yen u nana ka na Ghana Guinée Mali o fana tun y'a daminɛ u y'u sen don o fana kɔrɔ o fana ma sira sɔrɔ Mali fédération di Mali nana kɛ Mali ni Sénégal cɛ o tun ko bɛɛ banna presque fo k'a tɔ to a ko bɛɛ tun banna u y'u sen don u da don Senghor fana kɔrɔ o fana ma sira sɔrɔ an farafin jamana ninnu bɛ a to nin de la hali ni faranka kuma fɔra an dun ka kuma o kuma ko kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ an mana fɔ k'an bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔw bɛ na ni kuma dɔ ye a tuma tɛ nin ye ou bien a man ka kɛ tan a man ka kɛ tan mais mɔgɔ hakilina bɔra mɔgɔ ninnu na k'a fɔ ani olu b'a kɛ o ye kelen wa bɛn kɔni ni bɛn ɲɔgɔn tɛ n'an farala ɲɔgɔn kan surtout an bɛ yɔrɔ min na an ka sɔrɔ minnu b'an ka dugukolo jukɔrɔ
a nafa de ka bon fo ka taa fo ka bon n'a kuma fɔra ta surtout sifinnaka ninnu olu kan ka anw minnu si a santama sɔrɔ olu ka an ka idée ninnu hakilina ninnu bɔ hakili la ka diɲɛ tagacogo lajɛ mɔgɔw bɛ sigi ani CEDEAO ko tɛ ɲɔgɔn siɲɛ sira la k'a fɔ ko i bɛna CEDEAO fanga kumakan dɔ sɔsɔ ne kɔni ɲɛna ko ɲɛnama de don ne yɛrɛ ka jate la ko ɲɛnama don a kuma fɔlen o n'a kɛlen siɲɛw tɛ kelen. Ayiwa i ni ce o la Tarawelekɛ ayiwa sisan an bɛ segin ka taa Mali la kɔrɔnfana la an balimakɛ Abdul Karim Sanba ale ye denmisɛnnin sifin jɛkulu ye n'o ye coalition pour les anciens a bɛ fɔ o ma groupe et organisation de la société civile de Gao. Abdul Sanba i ni wula. Ayi n b'a wula. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Ayiwa Dr Tunkara bɛ kɛnɛ kan ani Alexis Kalambri an bɛ ka kuma ayiwa fédération ko laɲini min fɔra o don ayiwa Burkina furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ fɛ k'a to ayiwa bɔlen Mali la ye nka aw yɛrɛ mun bɛ kɔrɔn fɛ n y'a dɔn kow ka ca jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ ayiwa denmisɛnnin sifin caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ayiwa ni nin y'a waati ye wa aw yɛrɛ ko de a ko la walima ni ɲininkali bɛ fo ka ɲɛsin docteur ni Alexis ma kɛnɛ kan i bisimila. Donc n b'aw fo n bɛ bɛɛ fo. O diyara n ye. Ne tɔgɔ ye Abdul Karim Sanba ye y'a fɔ cogoya min ka bɔ Sinamɔgɔ de don. Maintenant vraiment fédération ko kuma min fɔra an b'a ta ni hakili sima yɔrɔ fila. Fɔlɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi c'est comme i y'a fɔ cogoya min G5 kun bɛ cogoya min n'a fɔra ko Mali ni Burkina ye tigɛ di ɲɔgɔn ma bi pour que u bɛɛ ka se ka kɛ kelen ye pour que jamanaw parce que tiɲɛni min bɛ ka kɛ an fɛ o tiɲɛni kelen de bɛ ka kɛ Burkina ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka fanga sɔrɔ ka se ka terrorisme kɛlɛ ka se ka gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ an kan mɔgɔw bɛɛ ka kɛ kelen pour que o ka se ka fɛn vraiment an kɔni fɛ hakili ɲɛnama de don maintenant fɔlɔ minnu kɛra ka tɛmɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a cayɛlɛnba fɛ u ka mɔgɔw k'u sigi ka kuma ka hakili ɲɛnamaw bɔ pour que vraiment a ka kɛ fɛn ye a nafa ka caya ni a ka gɛlɛma yɔrɔ ye ka tila ka denmisɛnninw ka tila ka population bɛɛ fan o fan ka tila k'u bɛɛ sensibiliser k'u bɛɛ lafaamuya ka a nafa n'a gɛlɛya k'a jira bɛɛ la bɛɛ ka kan hakilinata di a kana kɛ seulement ɲɛmɔgɔw bɛ niveau min na k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw dɔrɔn de ye ɲɔgɔn ye bon fédération bɛ ni ka non a ka kɛ concertation ye même dans les communes pour que bɛɛ k'i ka hakili di bɛɛ ka na ka expérience ye u ka fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka concrétiser o la jamanaw ka nafa bɛ bɔ a la mais n'a kɛra poignée de personnes ta ye k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw don o de la u y'a ta u bɛ se ka kɛ u y'a kɛ a cayɛlɛn b'a fɛ a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye waati dɔ la mais n'u ye bɛɛ ɲininka ka bɛɛ hakili ɲininka ka bɛɛ lafaamuya kan ka kɛ cogoya min nafa min b'a la ka bɛɛ ka gɛlɛya ni fɛn ninnu ta k'u fara ɲɔgɔn kan a cayɛlɛn b'a fɛ ni fédération in kɛra mɔgɔw bɛna a nafa ye farafinna bɛna caya ni ka gɛlɛma yɔrɔ ye. Ayiwa i ni ce o la. fana tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛman t'a la o fana tɛ se ka kɛ. Ayiwa i ni ce o la. mais a nafa ka se ka bonya. I ni ce o la nin diyara n ye kosɛbɛ Abdul. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na kuma di an ka dunan ma Dr Ali n bɛ taa i fan fɛ i bɔra ka nin ɲininkali ni ayiwa hakilinaw bɛɛ lamɛn nka n'i y'a lajɛ kabini lawale la n'i taara Gawo mara fanfɛla la Gawo maradenw u caman b'a ye i n'a fɔ danfara tɛ Mali ni Algérie ani Niger cɛ halisa caman bɛ t'u mago u ka musakakow ni fɛnw bɛɛ ɲini o jamana kɔnɔ n'i nana Mopti yan fan fɛ ka na Segu u caman bɛ ten Burkina fan fɛ Sikaso fanfɛla o ye Côte d'Ivoire tanfɛla Bamako yɔrɔ fanfɛla ka taa Kayi kan o ye Laginɛ ani ayiwa Sénégal fan wɛrɛ bɛ yen Mali la olu ye Mauritanie ye olu hakilina na halisa farafinna jamana do caman bɛ yen sɛbɛn t'u bolo u bɛ don ka bɔ ni fɛnw na nka a gɛlɛya ye yɔrɔ min ye sisan ni fanga saba minnu bɛ sen na bɛɛ b'a dɔn waati ko don
waati dɔ de kalifalaw la ayiwa nin bɛna se ka fɔ cogo jumɛn jamanadenw k'a fɔ an bɛ yan yɔrɔ min kama an sigilen an ɲɛ gannen bɛ ko minnu na munna hali bi o bɛ ka bila kɔfɛ don o don kuma kɔrɔw de bɛ na ayiwa aw yɛrɛ e yɛrɛ min ye kalanfa ye sigida ko n'a a kɔnɔna kow kan e bɛ se ka mun faamuya nin yɔrɔ ni fanfɛla la o bɛ ka min fɔ nin ye i bisimila. tiɲɛ don n'i ye hakilina ninnu bɛɛ lamɛn i b'a ye k'a fɔ ko fɛn ka ye cogo don fédération ko in na hakilina ninnu bɛɛ ka ɲi kabini madame Traoré fo ka taa se Abdul ma n'o kɛra mɔgɔ laban ye ka kuma sisan i da sera yɔrɔ min fana n'i ye Mali furancɛw lajɛ a yɔrɔ caman na min ye dancɛw ye n'o ye furancɛw ye gafe ko dɔrɔn na jamanadenw yɛrɛ bolo furancɛtiw ni ɲɔgɔn cɛ sabu u bɛ ɲɔgɔn furu u bɛ ɲɔgɔn taama u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ bɛ se ka gɛrɛntɛ min dɔn nin ko in na mɔgɔ ka faamu ko hakilina siga foyi t'a la jama bɛ hakilina kɔ nka gɛrɛntɛ min sera wolo hakilina min na teriyala o ye ni jamana ninnu sabu jamana saba in bɛ kelen kelen ta min ye mara kɛcogo ye i b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la kabini maa fɔlɔ min kɛra sababu ye ka indépendance ta olu bɔlen ɲɛ a jamana saba in kɔnɔ jamanadenw ma se ka u yɛrɛ sɔrɔ mara kɔnɔna la o kɛra sababu ye tuma bɛɛ fanga dafe bɛ jamana saba in kɔnɔna la fini gɛrɛntɛ wɛrɛ min bɛ se ka na ko ninnu na o ye maaw ka kun kelenna bɛ kelen ye waati kɔnɔ a fɛn ma ko priorité yalima bi ka jatiwale maaw kɛlɛ o de ye Mali ni Burkina ka hami ba fɔlɔ ye nka n'i ye laɲini jamanadenw minɛ walima marabagaw minɛ hamina wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la min t'o ye o fana ye ko ye ko min na kɛ sababu ye kuma dɔw la ani hakilila ninnu k'u la yaharuya o bɛ repari k'a fɔ u ma se ka lawaleya ani fɛn wɛrɛ bɛ yen da sera ma farafin jamanaw ka gɛrɛntɛba yɛrɛ minɛ nka ne ma nafa kana interférence tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u sinsinnen bɛ nafa jamana dɔw de kan o nafa jamana ninnu olu ɲɛ b'u ka sɔrɔ la maa tɛ se ka maa jɛra i k'i bɛ sɔrɔ sɛgɛnmatintin na i ka sɔrɔ sɛgɛnmatintin kuma dɔw la a n'a kɛ sababu ye ka hakili ɲuman dɔw bɛ yen i b'olu bila n galama la sabu n'olu sabatira a n'a kɛ sababu ye ka fiɲɛ bila i ka sɔrɔ la yalima jamana saba bɛ se k'i yɛrɛ bɔ interférence bolo cogo di a n'a da sera ko gɛlɛn dɔ ma o ye n'u camancɛ mana maaw de hakilila ɲuman dɔ se ka t'a la nka maa min n'u bɛna jamana saba in kunna kalafili kɔfɛ yalima o maa ninnu n'u nana o y'a nin ko min ta ni ba ye wa walima baara min bolo bɛ se ka bila fɛn kan ka sɔrɔ a bɛ kɛ sisan a fɛn min ye ka u sigi fanga ka ɲɔgɔn kan misali la sisan Mali ni Burukina min ye koriko ye ka se ka olu kɛ hakilila kelen Mali ni Burukina fo la ka se ka jatiwale maaw kɛlɛli kolo kelen yalima maa min bɛna nin jamana saba in kunna kalafili kɔfɛ o maa ninnu u na sɔn ka taama nin sɔrɔsi ninnu taamasen dɔ la olu ɲininkali min b'a to ni maa bɛ se ka fɔ ko hali hakilila ka ɲi nka maa min a bɔra maa min na ka da u ka lahalaya kan maa bɛ se ka dɔɔni ka fɔ don nataw la a taamana n'an kɛ bolokɔfɛfɛnw ye nka sira kelen na diɲɛyɔrɔ si tɛ ka fɔ ko maaw sera ka kare da ka fɔ ko ma fara ɲɔgɔn kan nka farafinna gɛrɛntɛ bɛ ka girin ka se yɔrɔ dɔ la fo maa yɛrɛ na se ka n'a sɔrɔ farafin jamanaw yɛrɛ damaw u na se k'u yɛrɛ bɔ hali u sa ko bolo k'a sɔrɔ n'u sinsin bere kɛ nafa jamana bɛ walima suraka jamana bɛ olu ye ko min fana n'i y'u fo o kɔrɔ tɛ ka fɔ ko i ye fédération ko in i b'a kɔ na nka olu ye kɛnɛma kow de ye n'an ma fɛɛrɛ kɛ ninnu ni farafin jamana saba min ma fɛɛrɛ kɛ nin gɛrɛntɛ ninnu na mara kojugu ani ɲɛmɔgɔya ani nafa jamanaw ka interférence u jaw minnu b'u ka kow kan ani ni fanga saba in bɛ cɛmancɛ fanga ye ni maa min bɛ na nin kɔfɛ walima olu ka hakilina n'u ka hakililaw n'a kɛ kelen ye fo nin ɲininkali ninnu ka se ka jaabi jolen na a dɔ la ni jamana saba maaw na tare da waati nataw la. ayiwa Alexis i yɛrɛ fanfɛla la dɔ bɔra ka kuma G5 Sahel kan n'o tun ye Sahel mara jamanaw ka cɛdenw ka jɛkulu ka ɲɛsi ayiwa jihadi kɛlɛ hukumu kɔnɔna na nka Mali y'i sen bɔ a la ayiwa Burkina ma a yɛrɛ dɔn fɔlɔ n'ale sonsorilen tɛ olu ma se ko o yɔrɔ jɔyɔrɔ fa e ko o tɛna kɛ gɛlɛya ye ni laɲini kura nin fana na barisabu
Jesen Sahel sigira min kuma o ka jamana nunu fara ɲɔgɔn kan walasa u ka se ka jihadi maaw nunu kɛlɛ nka Mali y'i sen bɔ a la o tɔ na kɛ cogo jumɛn barisabu ni nin daminɛna sisan ni Mali ni Burkina ni Laginɛ don bɛ kɛ Niger fana b'i sen don a la wala jamana wɛrɛ kɛrɛfɛ jamana i n'a fɔ Côte d'Ivoire olu fana bɛ se k'u sen ko de yɔrɔ fanfɛla na e b'a dɔn gɛlɛya fɔlɔ min bi an kan o ye kuma bɛɛ ni an wulila an b'a fɛ ka nin kɛ an bɛ tila k'an jɔ jɔ min na musaka d'an ma wali an bɛ taa musaka ɲini yɔrɔ jumɛn na ni o ma ban ka tugu e bɛ fɛn min fɛ bamananw ɲuman na a t'i bolo a t'i jɛɲɔgɔn bolo i b'a bɔ i negela la ayiwa ni an tɛ se ka an yɛrɛ ka musaka bɔ an b'a fɛ ka min kɛ yarɔ kɔni o tɛ ko ɲɛnabɔlen fɔlɔ o de ye an ye fɛn o fɛn bolo latigɛ a gɛlɛya bɛɛ de bɔra o la ka tugu an bɛ fɛnw nege minɛ an bɛ hami fɛnw nɔ nka an b'a fɛ a musaka ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la o ye gɛlɛya fɔlɔ ye a filanan n tun b'a la k'a fɔ cogoya min na bamananw ko n'i ko mɔgɔ ma n'an ka sigi kɛ i ko fana n'an ka kɛlɛ ayiwa an tɛ o yɔrɔw dabali tigɛ ka an ka bɛnkan sɛbɛnw na kabini a daminɛ o de ye Mali ni Sénégal fédération gɛlɛya ka tugu ni a tɛ dɔwɛrɛ ye maa fila kɔ kelen ko an ka taa kini fɛ kelen ko an ka taa numan fɛ maa wɛrɛ tɛ yen ka a bɔ ɲɔgɔn na wali a fɔra ko ka mandini ana ta o sira fɛ ayiwa maa fila maa saba a ko man nɔgɔ nka min do fɔ a fɔlɔ ye min ye an b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ fɔ a musaka ka bɔ an yɛrɛ kunna o b'a to an tɛna taa an sara mɔgɔ la o b'a to an tɛna mɔgɔ ɲɛda lajɛ o b'a to an b'a fɛ ka min kɛ an yɛrɛ bɛ taa a sira fɛ o de ye G5 gɛlɛya ye o de y'a to mɔgɔ wɛrɛ sera ka na ka a ka sariya sigi G5 kan ka tugu n'i y'a to ni hakili jiginna min Mali bɔ a la ka tugu u ma sɔn waati min na an kan ka jɔyɔrɔ min fa kɔnɔ u ma sɔn k'o d'a ma nka jɔn y'u ba ka d'a ma o ye minnu b'a musaka bɔ hali n'a sɔrɔ olu tɛ G5 maa dɔ ye mɛ i y'a dɔn a fɔlɔ kɔni kɔrɔ ye min ye ko i b'a fɛ ka min kɛ a se ka k'i yɛrɛ ye o la i ka yɛrɛma hɔrɔnya b'i bolo i bɛ se ka i ɲɛnako kɛ fédération ni donna dugujɛ ko tɛ ayiwa a tɛ taa gɛlɛya kɔ a tɛ taa furuku kɔ nka ni an jɛna ni o ye n'an y'o faamuya kabini a daminɛ a bɛ se ka sira sɔrɔ muso in y'a fɔ cogoya min na jamanadenw yɛrɛ bɛ politiki mɔgɔw ɲɛ fédération na ka tugu mɔgɔw bɛ taa ka segin la mɔgɔ dɔ balimaw bɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa politiki de y'a gɛlɛma ye wa politiki de bin a bɛɛ fana ayiwa i ni cogo la ayiwa dakuru ɲɛ kelen na Dr Ali e yɛrɛ hakilina na an bɔra ka interférence ko kuma fɔ kabini ayiwa indépendance tile la fo sisan farafina gun jamanatigiw bɛna se ka mun de kɛ walasa zena hali ni o fɛnw bɛ kɛ u ka se ka kɛ a ɲɛ ma o tɛ se ka taa cogo si la tule f'a ka sɔrɔ maa min ni jamana kafalen b'u ma olu yɛrɛ fɔlɔ ka diɲɛ ka u ko dɔn hɛrɛ dɔw la sabu indépendance min bɛ sɔrɔ min fɛ jamana min bɛ sɔrɔla dɔw yira maa dɔw la u n'a sɔn o sɔrɔlaw la ka se ka jama bila gɛrɛntɛ kɔnɔna la fo jamana marabagaw ka sɔn u ko dɔn hɛrɛ la jama tɔgɔ la a fɛn filanan teliyala o ye jamanadenw kan ka labɛn ni nasara jamanaw ka olu minnu sera k'u tile di ɲɔgɔn ma i b'a ye k'a fɔ kabini duguma kilasiw la kabini denmisɛnninw sifinw fo ka taa sifinw ma u b'u hakililaw labɛn k'a yir'u la k'a fɔ ko aw bɛ nin jamana suguya in de kɔnɔ jamana fana digi y'aw de sini aw bɛ labɛn o de ma n'i y'an ka jamana saba in ta i y'a k'a fɔ maaw ma labɛn i ye Mali burukinabew ɲininka Mali la o tɛ foyi da la i ye Mali ɲininka Laginɛ o tɛ fɛn caman da la olu ye fɛn ye ni mara kɛbagaw kan ka mɛn labɛn ka kuma kun tɛ nin yɔrɔ in ma a gɛrɛntɛba yɛrɛ a ko la gɛlɛmanba yɛrɛ bɛ mɔgɔ min kun o ye mara kasalen bɛ mɔgɔ min ma olu ka kɛ misaliya ɲuman ye nin ko ninnu na.
ayiwa i ni cew la an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'an ka dunanw ayiwa nin jamukan labɛnna an balimakɛ Sɛk Coro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ ayiwa fɛn Makilin fɛ jamukan lasara ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce ani baraji aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ nataw la